Ni mwe masura chama nzigi meka nyamada kanyeshi njabaranuma wala safa muya bise sura ofe Sheriff la TV bamananga kuna funi na mimi na wala like au ye malikunga ani jemfa wala ukunga amba fa yoni hapa masele bakuruba kuna funi ufle Jwa furanje flame nyashine do jini kungoni sigida lakanani maukama ko kenzen de l'environnement atakutani zegina bara unudu na anga jamana chamanja marabolola motika ufeka benin denendo juin kalot le duruye adebaya kumbe honorable Isaka Siribe bolo mali wasablo nyamadu Ministre so menyashime kenyere ye binakumo anga jamana kono tarata temene juin kalot le woro ayebo nyamasinge kanyeshi anga jamana jawukela utokola so chambre de commerce d'industrie du Mali CSM amauma minu njo yorobo nyana faso bara la ni bonyamasinge lila uye ukama ko decoration bamananga kuna foni na mabo ye nununde menu ni swani ubi wala awuye awudangana Kenzen de l'environnement Joa Franje Fladu mi nyashine do jini kungoni sigida lakanani mo abike anga jamana kono sanwonza atango tani zegina bara unudu na ka benin dene juin kalot le duruye mali chamanja marabolola ni oye motiye mi ndemba ya kumbe anga jamana wasablo nyema honorable Isaka Siribe bolo kafara jamana nyema ya so ministry chamanga kerengere nyana ministry mimbe ni anyashime jini kungoni sigida lakanani ma Keita Aidambo kafara banyo mangela kaukani oye partenaire technique et financier ouye anga mamenu ngume akene ka Sheriff la TV jabarani tokola Amadou Kamara naka jatala Mohamed Sidibedou adabora wala saka mgo hakli jigi anga sigida la kanalima ka klaka la koloshi donc ngamira mi yemi o donendo kaba na fora 15 de l'environnement ni ata ko tani shegina sanwo san tile tan duru beta abe ben tile bafla de masangono dinye befe mi kamo tasibla ja fanfe ani sigida la kana donc aka kan sanwo san service mi kabara ye o cadre anga kuma jama fe parce que beba do dukolo ye kelende dukolo flanante nanya chinya dora be bara ye donc ni événement kunde ka yira mogola mo kanga tasibla sigida la kanani ani jakongo hukumna pour que anga seka lafia dukulenga minye 15 de l'environnement atako segina de tatan segina de ni femindo mo tisenga kola kada ka jamana joko dedu parce que mo mingo ko yiri ka topoto mo mingo ko ngono fenga topoto o tigibe anga jamana nyeta de ko kada ka nirite yoromna dugolo nyumante nirite yoromna bagandumuninte nirite yoromna jite ya famu donc ni nimbela jele be framunga oye an yara sigile yoromna na anga sigidai anga hakildo anga sigidala ama irola ka foko mopti ye woroy ji bagan ani kunkono sogo ulu chaman be soro horomina akaka ni woro ko foli akala koloshi ni soja mimbina ni bi yesan tanke ibi kuma fo mais ni na prévu ga yira tigila abe famille do dama famille munu mbora ni kono bi ka famille ta théâtre munu kera ka hakili di mo kalambaluma ani kuma mun keru fa ani u yere choisira mina mo yere choisira mina kani moya ta ga duma je crois ko bna dusudula vraiment ani soja kon boyana ne ma fokasa dana et je sais que anobinaye sana taula ama yirawla ka foko 15 de l'environnement nali dabora ka kuna funinduke ka blasraluke ka haklina juguke wala saka anga sigida akala kana ka klaka toboto biye lancement la 15 au chamambe 15 kalaman 15 koroimu donc bi a yere ay ministre chaman tukuran no fe we ko bay a kuntiya tume mo bolo o président de l'Assemblée nationale ayere au ya faka discours la me anale kapna sigira fembe ka ke akoko animisi bosara ka nyena ni sonjale no kosobe akana lila yamno anana mopti parce que mopti kapna me boka isalo afora ko lancement me ke mopti yorobadi au yere afora kuma ula me au yere nyebala jibe mopti yere ube mopti klebe mopti sama ube mopti donc on a nyokona be kelengele na kelengele drone fo
ministère de l'environnement ka fara AEDD ani Mali gouvernement ana dɛmɛbaga jɛkulu u bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye nin tako 18 hokumu kɔnɔ n'o de ye k'an ka sigida ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadan ye. 15 l'environnement yɔrɔ a bɛna ni fɛn caman yira l'an na yan olu ni tileko ni fɛnw tɛ sira la mais u bɛɛ nɔrɔlen don ɲɔgɔn na ka da kan n'i m'a mɛn an b'a fɔ ko an bɛ taa ɲɛfɛ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ fɛn min don a ka ɲi a b'an nafa i b'a sɔrɔ minnu b'a sɛnɛ olu fana bɛ fɛn sɔrɔ mais n'o t'a la ka ban foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ donc ne nana bi honnêtement d'abord n ye maaya min sɔrɔ Mopti yan n y'a sɔrɔ Mopti yan kɔrɔlen de bɛ yan mɔgɔ bonya min bɛ yan ne b'a fɛ aw ka continuer o fɛ parce que fɔlɔ n'i ye dunan sɔrɔ a tun bɛ kɛ tan de mais an mɛnna sisan n tɛ nin ye tugun nka n y'o yan bi n bɛ Mopti ka bɛɛ fo cɛ ni muso mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin. An b'a yira la k'a fɔ ko 15 de l'environnement n'a bɛ boloda an ka jamana kɔnɔ san o san ministère de l'environnement maaw an b'a fɔ ko Ala ka tako 19 ko Ala ko jira an bɛɛ lajɛlen na. Mali fabala Bamakɔ ya minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnyɛrɛye binako yiriwali ma olu ye bonyamasegin gɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni tarata juin kalo tile 6 ye. Minisiriso yɛrɛ a lajɛ kɛ so kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka ɲɛsin an ka jamana jagokɛlaw tɔgɔla so chambre du commerce et d'industrie du Mali CCM mɔgɔw ma minnu ka baara bonyana faso jɔ la ni jala dɔ tɛnkunin ye u la u ko min ma ko décoration o baaraw kɛra an ka maa minnu ɲɛna ni olu y'a baaraw seereya o ye Abdulkarim Sakɔ n'a ka jatala Samba Tarawele. An ka minisiriso min n'a ɲɛsinnen don kɛnyɛrɛyew ka koɲa ma o ye maa 25 kɛrɛnkɛrɛn ni jɔnjɔn ye fo ka taa se chambre de commerce et d'industrie du Mali o bureau baarakɛlaw caman ma ka sabu kɛ u ka baara kɛcogo ɲuman n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ye o kɛra kɛnɛ kan kɛnɛ min n'a ɲɛmaya kun bɛ an ka minisiri bolo min ɲɛsinnen don kɛnyɛrɛye ka koɲaw ma ni jɔnjɔn min delen filɛ jamana ɲɛmaw fɛ u b'u ka ŋaniya ɲumanya yira ka ɲɛsin kɛnyɛrɛye ma ka da u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ kan jamana ka ɲɛtaga baaraw la. Ne kɔni hakili la jamana kɔnɔden ni jamana y'a dɔn ye k'a fɔ k'i jɔlanin dɔ b'i la bon fo ka taa médaille diya i disi la o ye fɛnba ye o ye fɛn min mɔgɔ nimisi wasa et aussi fɛn min bɛ kɛ sababu ye i bɛ tasibila kɛ ka a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛ de y'a s'i ma i ka halisa o sɛbɛn in i ka dɔ fara o kan cɛsiri i ka dɔ fara o kan pour que ni ɲɔgɔn mun bɛ ninnu bɛɛ sanfɛ i bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ misali ye jamanadenw fana tɔw ma cogo min na minnu fana ɲɛ b'aw la o fana bɛ se ka baara kɛ cogo min na an bɛ se ka an fasoba in bɔ nɔgɔ la cogo min na. Minnu ye ni jɔnjɔn nin sɔrɔ maa tan b'u la minisiri yɛrɛ ye tɛgɛ ye minnu ta d'u ma 15 tɔ chambre de commerce et d'industrie du Mali o vice président o ye maa 15 ta d'u ma maa minnu yɛrɛ ye ni jɔnjɔn nin sɔrɔ u ka nisɔndiya an'u ka wasa k'o yira kɛnɛ in kan ko baw nin b'a yira k'a fɔ u bɛ baara min na jamana ɲɛmaaw y'a dɔn k'u bɛ baara la faso jɔ baaraw la. Nisɔn mɛna ka bon kosɛbɛ nin fɛn ninnu ye honneur de ye hadamaden n'i bɛ ɲuman kɛ i bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ waati dɔ bɛ se jamana ɲɛmɔgɔw ni jamana secteur privé ɲɛmɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ i ye baara min kɛ a baara i ni encouragement ka kan donc encouragement dɔ de ye nin ye an ka secteur privé ɲɛmɔgɔw u y'an proposer an ye acte minnu poser donc an kɔni bi nisɔndiya y'an ye an b'u fo k'u barika da. Jɔnjɔn in diyara ni a bonyana ma ka da kan fɛn dɔ don ka tɛmɛ anw yɛrɛ kun ka wasa kan a yirala na nin ye k'a fɔ jamana b'a dɔn k'a fɔ jamana in dɛmɛbaga tɛ foroba baarakɛlaw dɔrɔn ye kɛnyɛrɛyew fana ye jamana in jɔbaga jɔnjɔnw ye an b'a deli Ala fɛ Ala ka san wɛrɛ yira an na ni san caman min b'a kɛ nin ko in bɛ jidi. An b'a yirala k'a fɔ ko nin kɛnɛ in kɔni kɛra nisɔndiya ye a kɛra wasa ye an bɛ dugawu don de kɛ sa Ala ka se ka baara ɲuman kɛbaaw caya jamana kɔnɔ tari jamana ka ɲɛtaga u bɛ se ka sabati cogo min na. Mali jamana kɔnɔ hali bi bɛnkan sɛbɛn min dɛgɛnɔ bilala malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Algérie faaba Alger sigi senfɛ ni u kama ko accord d'Alger n'a waleli bɛ senna bi jɛkulu min sigilen bɛ sen kan ka ɲɛsin a waleli jateminɛni ma comité de suivi des accords olu ka sigiko 18 baaraw kunjɛra tarata tɛmɛnen min senfɛ a ma ɲɛma ni o ye Ahmed Boutachi ye Algérikaw ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ a ko n'u ma dɛsɛ ni Ala farala u ka u b'a fɛ Mali surasiw
u ka se ka don Kidali kɔnɔ ka bɛn ni juin kalo tile 20 ye o juin kalo tile 20 fɛnɛ bɛ bɛn Algérie bɛ nganzɛbɛ yɛrɛ tɛgɛnɔ bilali san lana sankumɛ de mɔ u b'a fɛ kɔni cogo bɛɛ lajɛlen la Mali surasiw ka se ka don Kidali kɔnɔ nka bi don cogo min na jɛkulu min sigilen don senga ni Mali surasiw bɛɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ kulu maramafɛntigi minnu bɛ ka maramafɛn ta ni o ye coordination des mouvements de la Zawadi ye CMA ka taa se yɛrɛ la kana jɛkulu plateforme ma u bi fara ɲɔgɔn kan ka munumunu kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min ka mani bɛ n'a bolo lamina lakana Maliden la jamana kɔrɔ yan b'a fɛ jɛkulu min wele ko mécanisme opérationnel de coordination MOC a y'a ko o MOC in de bɛna don Kidali kɔnɔ bibi in kɔni na gɛlɛya bɛ yɔrɔ min kɔni na o ye de k'a fɔ ni jɛkulu in min sigilen filɛ nin ye senga n'a ka baara bɛna bɛn manifinw n'u bolo lamina lakanani ma MOC maramafɛn giriman jɔlen dɛ u bolo min bɛ se ka to baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo o de kosɔn Ahmed Boutache ni ale ye Algérie bɛn nganzɛbɛ waleli jateminɛ jɛkulu ma ɲɛma ye Algérikaw ka lasigiden a ko a ka kan min ye MOC ye maramafɛn giriman ka ɲini ka bila u ka bolo ka baara sabu ka d'a kan n'a fɔra k'olu bila kun ye manifin ni bolo lamina lakanani ye ko kɛlɛbolo wɛrɛ ka laban ka bɔ ka taa olu lakana i n'a fɔ diɲɛselekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MINUSMA wale kelen Faransi kɛlɛcɛw barika ni o ka kɛ MOC lakana kun ye ko o b'a jira k'a fɔ a yɛrɛ tɛ se ka kɛ lakana jɛkulu ye o kumana fɛɛrɛw ka sigi sen kan maramafɛn girimanw ka ɲini ka bila MOC ka bolo ka walasa bila kun ye baara min ye a bɛ se k'o kɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔsada in na Ahmed Boutache ni o ye Algérie bɛn nganzɛbɛ waleli jateminɛ jɛkulu ma ɲɛma ye Algérikaw ka lasigiden ani CMA mɔgɔw kun bɔra ɲɔgɔn kɔ ni o ye coordination des mouvements de la Zawadi maa minnu kun ye maramafɛn ta ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sababu ye a ye kɔrɔfɔ gwɛlɛ ɲɛsin u ma barisabu ka d'a kan a ma munumunu kɛ a ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ ale kɛn bɛ ka jateminɛ kɛ k'a fɔ CMA de kɛn bɛ labala ɲɔrɔ ye bɛnganzɛbɛ waleli la kɔrɔfɔ in kɔni bira maa caman hakili ka barisabu ka d'a kan min ye Algérie bɛn nganzɛbɛ waleli jateminɛ jɛkulu maaw ye u dɔn ni fɛn min ye kuma bɛɛ ni maa ninnu kun murutira u bɛ a lajɛ k'u munnu mɛnɛ wali kelen k'u nɛgɛ nka nin sen ye Ahmed Boutache ka sin ka bagabagalika yɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ k'a jira u la k'a fɔ olu de kɛn bɛ ka Algérie bɛn nganzɛbɛ waleli senna sumaya a ye maa caman kɔnɔ guwan nka Ahmed Boutache y'a jira k'a fɔ ale y'o kɔrɔfɔ in min fɔ nin ye a ma nimisa a fɔli la don si da kelen k'a kun dabɔkun de ye u ka se ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ teriya sa o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ a bɛ ɲini faamu u fɛ sa baara bɛ se ka ɲɛ sira o sira fɛ sa bɛɛ lajɛlen bɛ a lajɛ ka don o da de fɛ Ahmed Boutache yɛrɛ ma surunama dɔ fɛnɛ y'i den ka kunnafoni dɔ lase k'a jira k'a fɔ Mali de maa cɛnnen ninnu wali kelen Mali de njɛnnen ninnu ni u k'u ma ko enfant gâté de la République ko fɔ i ka f'u ye de k'a fɔ bɔnbɔ kalamani min denw bɛ u da kɔnɔ a bɛ bɔ u da kɔnɔ k'u bɛ sɔrɔ k'i ka dala kuma lamɛn k'o kumana ko nin kelen kelen ka to ka fɔ u ye ko tɛ ko tiɲɛ a kɔni mana tigɛ Dawuda kɔni nka Ahmed Boutache kɔni ko a ka laɲini ye fɛn min ye min ye juin kalo tile 20 ye Mali surasiw ni kulu maramafɛntigiw minnu ni an jɛra k'an dɛgɛnɔ bila bɛnganzɛbɛ la u ka se ka don Kidali kɔnɔ ka bɛn ni juin kalo tile 20 ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna MOC jɛkulu o de fɛnɛ b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Benin jamana kɔnɔ bi Benin jamana ɲɛma Patrice Talon kan ko kuma cayalen don barisabu ka d'a kan a tɛ jamana kɔnɔ a kun y'a jira k'a fɔ a bɛ taa Faransi jamana kɔni kɔnɔ nka dɔw y'a jira k'a fɔ kɛnɛya ko ta fɛnɛ bɛɛ la ka sabu kɛ k'a jon tɛ ten kosɛbɛ n'a ma ɲa k'a fɔ a tɛ ka se ka ye jamana yɛrɛ kɔnɔ bibi in na mɔgɔw kɔni da kɔnɔ kuma kɔni jɛyalen don mun de bɛ Patrice Talon na barisabu ka d'a kan min ye minisiriw ka laadala lajɛ n'u k'a ma ko conseil des ministres o ma kɛ a ɲɛna wa o ma kɛ yɛrɛ fana o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna tile bɛ yanba jamanaw ka tɔ communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO o ka ɲɔgɔnkunbɛn min kɛra juin kalo tile 4 Monrovia Liberia faaba la a ma ye o kɛnɛ kan o kumana mɔgɔw kɔni kɛn bɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala jamana ɲɛmaa mun de bɛɛ la a ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma ni o ye Aurélien Agboinonsi ye ale y'a yira k'a fɔ a kɔni bilama bɛ Faransi wa baasi tɛ a la a bɛ ka baara dɔw de kɛ yen nka o kɔrɔfɔ in de ma se ka kɛ kɔrɔfɔ jɔlen ye mɔgɔw de bolo Benin jamana yɛrɛ de kɔnɔ barisabu ka d'a kan a ye Faransi jamana taali min kɛ nin ye kɛnɛya ko ta fa fɛnɛ bɛɛ la o tumana ni fɛn min don Beninkadenw b'a fɛ a ɲɛ ka fɔ u ye walasa u ka bɔ kunbana Katari jamana bilama ani Arabula jamana caman kɔni kɛn bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka ko in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Donald Trump de don Amerikikaw ka jamana ɲɛmaa min ye taama kɛ ka ɲɛsin Saudiya jamana ma kɔsada in na ka taa ye ɲɔgɔnkunbɛba dɔ kɛnɛ kan o de sen fɛ Saudiya jamana a ye a lajɛ ka Amerikima ɲɛmaaw ka dalaka lamɛn ni k'a lajɛ ka min ye Katari jamana ye k'a kɛ dɛnkɛrɛfɛ jamana ye jamanaw minnu fɛnɛ dajuru bɛ Saudiya jamana bolo diinɛ ko ta fan fɛ wali
wale kele sɔrɔ sira yiriwali na sira binaku ka olu caman gɛmɛ ka Saudiya jamana de kɛ kamin ye u bɛ min dɔ filɛ o de kosɔn min ye Egypte jamana min bɛ farafina jamana kɔnɔ o ye a jira k'a fɔ Saudiya jamana ka hakilina k'a fɔ Qatar jamana bɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛ jamana ye o n'a ti jɛ foyi ma bilen Egypte jamana y'a jira k'a fɔ yɛrɛ bɛ don ko in nɔ Saudiya jamana nɔfɛ an ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ jamana caman wɛrɛw fɛnɛ n'an bɛ a jira k'a fɔ o kelen fɛnɛ don barisabu ka da ka Émirats Arabes Unis Arabu jamana do baara ɲini fɛnɛ Arabu jamana ye Yemen ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u fɛnɛ bɛ Saudiya jamana nɔ minɛ ka jɛɲɔgɔnya bɔ u ni Katari jamana ni ɲɔgɔn cɛ Libi jamana fɛnɛ kɔnɔ ɲɛmayaso min bɛ yen ni o lakodɔn dɛ diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛ a b'a ta fanga bɛ de la ni o ye kɔrɔyanfa ɲɛmayaso ye min ɲɛmaba kɛlɛbolo nasira kan ni o ye Maréchal Khalifa Haftar ye o fɛnɛ ye a jira Tobruku gouvernement de ko don o y'a jira k'a fɔ ale fɛnɛ bɛ don dɔ fɛnɛ na ka jira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya bɛ tigɛ ani Katari jamana ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'u dalaka kɛ fɛn min ye ko Katari jamana kɛn bɛ ka min ye Bamaji jɛkulu caman ye k'u dɛmɛ diɲɛ fan caman fɛ nka ko in yɛrɛ bɛ fɛn min nɔfɛ o ye de k'a fɔ taasiraw de tɛ kelen ye diinɛ binaku ka Saudiya jamana bɛ taa fan min fɛ Iran jamana ti taa ye o kuma na n'a ma ɲɛ k'a fɔ Katari jamana ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛ ye jɛ duman ye Saudiya jamana Donald Trump kɛlen k'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka Iran jamana kɛ dɛnkɛrɛfɛ jamana ye a ya Katari ni Iran ye jɛɲɔgɔnma ye cogo min na Saudiya de filɛ k'i tigɛ ka bɔ Katari fɛ jɛ la ni nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ taa mɛ don hakilina in dafɛ wa farafina kɔnɔ Gabon jamana fɛnɛ n'an b'a jira k'a fɔ fɛnɛ bi don dɔ fɛnɛ na don nataw la Guinée équatoriale fɛnɛ bi sɔn ka don barisabu ka da ka kɔsada in na min ye cɛncɛ maa minnu ni olu ye tajibɔ jamanaw ye jamanaw minnu ye tajibɔ jamanaw ye a ya Guinée équatoriale yɛrɛ ka se ka don olu ka tɔn na ni o ye OPEP ye Saudiya jamana ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri de ye o sɛmɛn diya o kuma na ni don nataw la Guinée équatoriale fɛnɛ donna na a tɛ bala mana an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ nin kumakan kelen mɛnna kɛ jamana ɲɛma Joseph Kabila fɛ barisabu ka da ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maa min ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛ lapasali ma ale kun ye a jira k'a fɔ a bɛ a ɲini Congo Kinshasa jamana ɲɛma fɛ yanni juin kalo tile 8 cɛ a k'a lajɛ u ka bɛɛ k'a dɔn ka maa minnu ni olu ni tiɲɛna Congo kɔnɔ in na kɔnɔ min bɛ wele ko Kaza ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu sɛgɛsɛgɛlikɛla maa fila yɛrɛ fɛnɛ tununnen su labanna ka ye sɛgɛsɛgɛli in bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na Congo Kinshasa maa ɲɛmaw k'u jaabi n'o ma kɛ bɛɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ ni jɔ a jɔyɔrɔ la ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ kɔnɔ in yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen de ka fali o fali kɛra ye ka bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ka bɛɛ lajɛlen da n bɛɛ da kan an ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ Congo Kinshasa maa ɲɛmaw ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira k'a fɔ olu jɛmɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies mɔgɔw ka hakilina ye u bɛ se ka na u ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nka a ka faamu k'a fɔ olu kɔni de bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɛkun ye a ya min ye diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu tɛ taa musakaw kɔ wali kelen yɔrɔ minnu ɲɛ ka misɛn baaraminɛnko ta fan fɛ u k'o lajɛ k'o bila u ka bolo kan ko barisabu ka da kan olu kɔni ma siga k'a fɔ kɔnɔ in na maa minnu kɛra fali kɛbaw ye o ye ladala jɛkulu min ni o bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni a ɲɛmaya bɛ Kamuna Nsabu bolo ko olu de ye maaw faaba ye kɔnɔ in na wa ko nazara filaw minnu fɛnɛ tununna ni u su yira ko Kamina Nsabu a ladala jɛkulu maaw ko olu de ka kɛwale kɔni don a kɔni mana tigɛ dawuda kɔni nka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ sabatili ma Zerad Al Husseini ni ale y'a ɲɛma ye ale kɔni gɛn kun bɛ ka jira k'a fɔ yanni juin kalo tile 8 kɔni kun jɛ ale ka jaabi n'a ma jaabi bɛɛ o tuma na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ ni jɔ i jɔyɔrɔ la. Sudan du Sud jamana kɔnɔ maa 17 bɛ yen kɛlɛcɛw la minnu minɛnen don Sudan du Sud maa ɲɛmaw fɛ k'a fɔ tuma min na ni ɲɔgɔnkunbɛ kɛra Sudan du Sud faaba la Juba Riek Machar jamana ɲɛma danga ni jamana ɲɛma Salva Kiir nɔfɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko bin kɛra muso dɔw kan ko maa 17 ninnu surasiw la ko u nɔ don u ka kiiri min kun sigira senga kiiri labanna ka bɔ a juakɔrɔ kunnafoni y'a jira k'a fɔ maa 17 ninnu kɔni u bina musow ka dunanjigiso dɔ de la tuma min na ni a kaminen don Sudan du Sud faaba la Juba Riek Machar jamana ɲɛma danga o ka maaw ni jamana ɲɛma Salva Kiir ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na ni Riek Machar nɔfɛmaw y'a ye k'a fɔ sebaya bɛ ɲini ta olu ka jamana ɲɛma ka maaw fɛ ni u bɛ k'u yɛrɛ ɲini ni maa 17 ninnu taara
tara do nanjigi so indela sa ninga bi muso ko ninga ngama chama ngoni ya jira ka fo kiri minda ile tolle ninye kerengere ninya na hada madinya hakela basa jakulu mawulu ya jira ka fo madala ka fo na ke kiri jelen kiri jolenye ka sabuke mamino me no ni afome ko bingera oluka uchama ngeme ka Sudan sudi yera jamana blaute jamana kono temene ko fe matani zababu mino menene fene do aya mamino mise ka shire ye kata ujira no ya sorla udu wali kele ute olu yeru fene te ka se ka do uka kaso gwele ya ko jugu odo ko so hada madinya hakela basa jakulu mawu ko ngeme ka jira ka fo madala ka kiri na ke unanywa na kiri jelen kiri jolenye bamananga kuna fone be kunje ni keneya binakuye ambe abla dunia kafo banami ni jolido abebo nuguni furula kama ko ulcer gastro-duodenal ale banayin kuna fone ye ajira kafo abe nuguni furude sege ni joli bora olula dumini bayelema mandi o kuma minye bibi na kuna fone vene na meni aye kafo ni ya sigi kemekeme sarala bikonondo nywana olu bise ka furake anga kuna fone nyinina keneya binaku ka tata ture anaka jatara babakita wulila kase mama maminga dona kaburi aledo banayina uyefe minunzoro fle niye mali jamana ta kalaje ibeta soro mogo chama ne be no minumbu ka nyanamaya ke gelaya la ka sababu ke furudimi shia mimbe na be wele ulcer akachala kosabe o banabe nani dimin gelen minga bon kosabe ulcer banabe soro sira minu fe o dobe talike banakisela mina be wele Helicobacter pylori nga wale ya chama be no minu nga telin kosabe kanani ulceri karankarane yala anga furakise tata do bon ulceri ye juldi juli min do abike abseka ke furu kono abseka ke nugudini kono. Bon, c'est-à-dire que nous ni furu fara de boula fara nunu binyogongade donc o fara nunu o nani de binyogongade mi be konan na ba fama ko muqueuse mi bo duguma o sous muqueuse mi bi o fena duguma o musculeuse mi bo o duguma o sérése donc joli pour que ka fama il série abi joli ndebi o femine fuka tase musculeuse ma fara sabana sinon joli woro be uluti sewo ma lube da fena ba fa abrasion be érosion lube da sumike men mimbi se musculeuse ma ka joli ka dunya fuka se musculeuse ma fara sabana ma abi fo de ma ko ulcer donc abi se ka ke furu kono abi se ka ke nugu de ni kono ambe songalo kalo minani kalo barkamado ale wati de kono mogo be shundo kadamine fajiri kena ci wakati fokata se kle bini wakati ma o de kadara kono mogo be mogo la kerankere yala furudimi me mogo minuna uka wuli ka se kena ya sola uka sega segalike uka furudimi la hala ya uka sabla kuma dawla furudimi me mogo minuna kena ya tigila mogo bolu do bali ka shundo kada uka bana tabolo kan kerankere yala furudimi bagato minunga furudimi jugu ya lendo walma minun tabe feka sumaya kerendele nana ulcer fleni sisa na yi mena na frakera pa totora joli fon ou bien na tigi ni ulcer bala ma ama juguya ni munu fo joli ma tigi ma joli ama joli bon ama joli fona ou bien kono ma so ou bien ka fo ko abi fona parce que nugu datule no na tigi frakeli ama fuma ko IPP no ba bulu abse ko ta kasun na tigi bana fiu ko fale kasun mo chama be on ga jamane ngono mo bi dumnike ni klara do bi tuda o man parce que ni da adama de farkulo chama be yorodo ulu fana bi sunade ko afa to sunambe ko bara de bi doya bo furubola no bara doara dumni yele mane bi gela bi toro bon ou bien ni da mi furu abana be dola ba ko refliga sur de ou furu konona obi yele kana kanfle abe fo fa be dobla so wala donc akaka ni dumnike erfla ersapa ebitaida ni bi dai kan ni dai konoka ibi dai kereka ubi koka et puis ikatoka ngoroduna chama bi kungoro pour ki konona fonga na yele safi kanga sunke jikala mani dobli libitoni nunu nye kanga libani nunu ndonya ni tamaro de ndamado de la de sava
ko bɛɛ k'i ka sugu tigɛ k'i hakili sigi ka taa kɛ n bɛ n kɛ jiba min ni fɛn na i bɛ hakili sigi n'i ye olu kɛ i bɛ dumuni an b'a fɔ minnu ma dumuni kalama ninnu i b'olu dun jilama ninnu i b'olu dun ka caya bon k'a fɔ ko ni sukaromafɛnw dun ka caya bon olu fɛnɛ o ma fɔ ten an b'a fɔ min ma ko protéine olu dumuni olu tɛ dumuni kɛ voilà donc i bɛ ka dumuni kɛ ka n'i taara misiri la n'i seginna ka na i bɛ se k'i ka dumuni kɛ k'i kɔnɔ ka n'a fa tɛ to fo i ka dɛsɛ k'i sigi bien k'i da i kɔni bɛ dumuni kɛ ni sugu duguma sera i kan ka min don sugu la i b'o dun. Nin kalo barikama in kadara kɔnɔ n'o ye sunkalo kalo ye waleya dɔw bɛ yen nɔ olu laɲininen don sumagatɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ o dɔ bɛ tali kɛ i ka furancɛ don i ka dumuniw ni ɲɔgɔn cɛ togo min na farikolo bɛ se ka wagati sɔrɔ ka dumuni yɛlɛma. O de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲumanlɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.